Pɔ bɛna taa ma. Ne dun bɛna bɔ san o. I mɛnna kojugu. A y'i sigi fɔlɔ. Ci dɔ bɛ yen fɔlɔ. I ye baarakɛla de sɔrɔ wa? A y'i sigi fɔlɔ ma n'i sigi an tɛna kuma. I sigi fɔlɔ. Ci dɔ bɛ yen. Cɛ muso dun ma ci tɛ ban han? Ayi ne kɔni tɛ. Sali sigi. Ne ba saba. Ya kɛnɛya? An ba. Problème kɔni t'a la kuma nin bɛ so da f'a fana k'a dɔn ye a ka n bonya a ka n gasi sigi n'o kɛra a banna koyi. N'a mɛ n bɛna min fɔ n yɛrɛ b'o dɔn mɛ min ye n tɔɔrɔ bi n ye dennin sigilen kɛrɛfɛ a ma diya n ye dɛ. E ne ka lɔfu bɛ cogo min na n tɛ fɛ ko lankolon fosi ka don an ni ɲɔgɔn cɛ. O cɛ sa. A ye n dusu bɔ yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la. Mun ne nɔrɔ jula de sunkurubaw de don ne bɛ ka hinɛ o de y'a to ani terimuso in bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo o de y'a to ne b'a ko. Ayi ne terimuso in kana na ne terimuso in den sanga ne terimuso in tɛ ɲɔgɔn ye. O hinɛ yɛrɛ de bɛ ne na. Dennin in ye k'a to yen parce que ne tɛ fɛ ne ni bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni muso wɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nkalon ma ɲi dɛ. N'i ko min sa a bɛ k'o de ye sa. N'i ko min dɔrɔn a bɛ k'o de ye. O ka di. Ne ka gorobilɛ. An yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn fo bi i ye n dusu bɔ. N'o sabali sa. Mais n ye min f'i ye. Awɔ. Ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna ma n bɛ so d'a ma wa ni mɔgɔ tɛ jɛ so la. O de ka di n ye. A b'i diya kɔnɔ nka a ka n bonya dɔrɔn. O to yen nɔ pewu o ka di n ye sa. Walahi o diyara n ye. I bɛ ka ne kari n na. I kɔni n'i magar'e la waati o waati i bɛ kuma dɔ fɔ. A bɛ kɛ cogo di? A ye mɔgɔkɔrɔbaw ye ko duman tɛ taa ko duman ka jugu an ma kuma dɔn. N y'a faamu. N y'a faamuya. Nka hali bi n bɛ min f'i ye diɲɛ sutura de ni wulu bɛɛ bɛ bo dun koyi mais min b'a ta da nun kan ka yala a bɛ fɔ o de ma ko bodungulu. I y'a faamu. Ne filɛ muso tɛ n bolo den tɛ n fɛ tout ça pour la den kelen bɛ n bolo o den kelen bɛ n bolo nka n'o cɛ o mɛnna dɛ. Den kelen bɛ bolo. Awɔ. Ayi n'i bɛ i bɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ i fɛ mɔgɔ ɲɛna koyi. Ala ye ne lajaabi terrain joli bɛ n bolo a ka ca o wa duw bɛ n bolo fan bɛɛ fɛ mais n yɛrɛ tellement n bɛ siran mɔgɔninfin ɲɛ o de y'a to n kɛlen bɛ ka n yɛrɛ ma furu. Mais ne ye ne furu sisan n'o den nana an bɛna to ɲɔgɔn kan. ayi bɛɛ ta i ta ye bɛɛ de ta i ta ye wa min ka di e ye du min ka di i bɛ yɛlɛma o de kɔnɔ hali sini ma sinikɛnɛ ma hali ne tɛ yen du y'i ta ye koyi. N y'a mɛn i b'o kɛ o kariya bila i b'o kɛ. Ne yɛrɛ den ne n'a cɛ bɛɛ fɛn fɛn ye san 20 kɔ bi a b'a bɔ. N y'a mɛn. I y'a faamu. Awɔ n y'a mɛn. Kabini a b'a depuis a fitinin a ba n'a taara sabula ne yɛrɛ y'ale sɔrɔ cogo min na n'i y'a ɲɛ f'i ɲɛna kabako don ne tun bɛ u ka dugu la de maneburiya la baara la surugaya la mɔgɔw bolo walasa n bɛ pase sɔrɔ ka na Bamakɔ yan ni tile baara cɛ mɔgɔw ka foro tigɛ ka fɛn sugu a bɛ walasa an bɛ se ka pase sɔrɔ ka na Bamakɔ ne nalen Bamakɔ ne ni Bara Tutu fa an de kɛra terima ye o y'a sɔrɔ an bɛ jɛ ka kuntanko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ne sera n yɛrɛ la ka n yɛrɛ minɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n ye burusikɔnɔmɔgɔ ye. E kɔni y'i ta nafa sɔrɔ. Ka fɛn dɔw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka sow san k'olu jɔ ka se ka fɛn caman kɛ bon ne b'o hɛrɛ kɔnɔ bi ale fa tora gulɔmin na ten ka to gulɔmin na ten i m'a ye denkɛnin kɛra gulɔmin na a ma bali ne la o wa Bara Tutu yɛrɛ filɛ a hinɛ bɛ n na n ɲɛ b'a fa la dɛ a fa ye ko caman kɛ ne ye koyi. Ne yɛrɛ tun bɛna bɔ ko n bɛna taa pomme de terre ni fɛn ninnu san ni Sali de bɛnna kari kɔnɔna in na. Sali ya? Awɔ n kɔrɔkɛ den de don. I kɔrɔkɛ den? A bɔra village la ka na ale yɛrɛ tun bɛ ka ne ɲini yɛrɛ ne n'a ye ɲɔgɔn ye kari kɔnɔna ko n bɛna ne sɔrɔ. Awɔ. I kɔrɔkɛ o bɛ yan? A bɛ village la de. Ale bɛ village de la? Awɔ a tun bɛ yen nɔ de. Somɔgɔw bɛ di? Denmisɛnninw don? Ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka kɛnɛ? Nba. A nana. Ne tun bɛ fɛ ka na bonya yira i la de kɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ se ka to du kɔnɔ walima. Ka to du kɔnɔ yan? Ka to yan? Awɔ. Bon ne bɛ se ka mun f'o la e kɔrɔkɛ den tɛ yan? Awɔ ne kɔrɔkɛ den. Ne bɛ se ka mun f'o la ne yɛrɛ n'a bɛ ɲɛ bolo cogo min na dɔrɔn a bɛna don baara la ou bien. Kɔni b'a dɔn o cɛ man ɲi kɔni i balima den nan'i fɛ ka tila k'o don baara la n'o bɔra o kalama est-ce que balimaya bɛ ɲɛ. Ayi komi mɔgɔ caman bɛ bɔ yen nɔ ka na yan nɔ kɔɲɔminɛɲiniw ni fɛn ninnu na quoi. O tɛ se ka kɛ sa ne kɔni ne fɛla ta ka don baara la ne fɛla kɔni. K'a yɛrɛ tɔgɔ? A tɔgɔ ye Sali. Sali. Ayiwa. N'a bɛ ɲɛ cogo min na an b'a kɛ ten. Awɔ. N y'a f'i ye n bɛ taa dugu kɔnɔ ni nana an b'a kuma tɔ kɛ yan.
Metakana. Aw, kamu fo. Wame. Ka segin ni ma. Amina. Kambo. Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million lama fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka alere ye mega ni ha alere ye mega ni ngana malo ali donna donna ga ne kulce kale se bagoroti a fa boro kalama a fa nana dro kana bodo cela ka bodo la fugo nyinkari de bo kara mgogo de bo kara ko ne ra do ka ko ne kanu menina cene kan a dengeni mina kana o da to ba fa ka global bla ana global ka mo se be srata ana kara terenkele mo dama ya fam ana kara terenkele mo dama nyam ya ho bar a hina be na de wa kanu mena Ya kili fa to. min ke do ga miro da e kan yakli to ala ko har ma de i tija iga ke ko dim furaga ki bulu o ce baratu tu fre a fa min ke ni se ka aga bebe hina be dusula ko an ne ye baro hina be ni na dusula mi fi sa e ko magelo kila to mo shika ni ko ni nyado ayi mo shi kon ta do ne to fa mo ne mo ko shi chaw bi mo nya tana be ni choro wani buti mani nyo fe dro bebe fie ka blatira ba ti do ko ko so ka be ko ne te mo la mere oh e be ga mi kene ne be mo la me muna ne bo la me o le na e be mi kene ne no la me o le bo kene ya ini wana bakle ne be choro bo bulu choro ba kanu ko woni ni da borom ga ini mo ko ka be abana na be na ka ba munu be ka fo ka shi ka fo ne mo ko ten ko ne be le la me oh ni re tawdi abana nya fi na tugumna awo iki kepe ti dai ga suno ka lafiya meta war la bo ni anu mana wari kamana no kanga ni nga war do no ni wari mu war do tawla ko dima oh an ibe ni magasin yoro me magasin ngadi yorom kay ndoro me ga yoro bilibili ba mi lafiya ni no o de kadna ga fa yere di munu be ga fo ko chogorba kanu me ta beta fu be ga malu ay umalo ala re di umalo apana e ga fe munu ngene ne ya mola ne bo oluga kuma la me fe nu di fe be dawka ye be to mutam umfirga jmana ko abana me deni ko yin taro mi me no woni yawo ye nyon krefe ni de ma fu ne ikisa kana precisa anga furbe kew ni furu ni na kesisa surban ni ga to e pe ay ne ma utula re o hine de be mine ko mi terum so I ba fa ka ka mina taka na sokolo ya fa ne sira so me na wuli inshallah ibisi ka tare ya me ibisi ka ta ane ga shogo ka ambe ola ama ga kofe wala boli ni ga fere be yugo boy Emma O mun ne be sa? Mun o era. mane fadu E fa be yoro me to yoro da. E fa be yoro me to yoro da. E fa mi ga na nyina lolo kwa. E nyina lolo kwa. Ne kolokolo manyuma ko ke fa bulu. Ne kolokolo manyuma ko ke yere kam. Ne ko tiriki toro ko beko. Kana bamako ya no. Kana manyuma ko ke. Muso gana ya ni yoli yola ni chenkele ka ne furu siri ne bobole ano. E bi ni joke bi na ne makosa. Ne te makosa ya na ikulo be na. Ne te makosa de. Ya mea. Ne bi ki mara choko ne ka fo choko ne be ka glata to ne tama. Ikulo be na. Aton tama de. Ni ni fo de be to ne ko de. eduma ira so Ka ira so kata munge. O mbe sema. O e dado na kuma de. Nte danga den ala de ya masora. Nte danga den ala de. O e dala kuma de ya. Ha? E dala kuma do ya. Nene aglan choko mi be to ne ko de. Ikulo be na. Ni ya mi da jia ma dongodu. Ko ne de ne yi. Ka ne ka furusa. Wallahi sali hakli te fe fana be ba. Nte dawra fi mbo. togorba ni donko bana buna harma ko togorba ere o buna harma lende ni donko bana kaba ko dole itabe ke ko dole yele ni me wofe ni mo mi yayi ube deni la gusi ube ne la gusi bebi ta ko ama na la kara mo so se bela mai togorba ka warbe do che togorba ne te ban wa mo woro te ban o kelima Ele la jati de ni re ado titi ka ko ni be ka be so kuma ba ni dim sin na tika dino wuli ali sini ngena ba o da le ka ko jani sino to nuwa le baro lu kuro ko bana ka ba o te dim so tu ni re ai ai le ka sakoro ba mi lamra nga so ne tino ni me le ka so no tino drone wa sini ma tingena ma mina ni nyamado Ere manyuma ko mi ke bursi kona ere ba e ni buramso tiga be ni buranke tiga be ni mo no tiga be I che ne wele ko na kana so nyine ko ki blend ne du flefle ne ni chebe ni so ko ne e be se ka to ne kanga ya togodi depuis kuma e mana fo ne be manyuma ko ni yoli suga
ne saraka tɛ saraka ye mori barataga tɛ mori barataga ne ma min kɛ e ka ko la o bɛɛ n'a ta i nalen tɛ se k'an dusu suma i tɛ n kuntilenna fana ɲini k'o dɔn han an bɛ taa de ne bɛ kan ka t'i bila yɔrɔ min ne bɛ t'o yiri la i ma nin tɛ so yan nin bɛɛ tɛ so ye yan ɔ so jumɛn hali ni nin bɛɛ kɛra so ye sanfɛla ni dugumala bɛɛ ye so ye hali ni nin kɛra so ni ne ko k'e pilasi tɛ yan dun han hali ni ne ko k'e pilasi tɛ yan dun mais ne fa kun sigilen bɛ yan nɔ ale ma fɛn fɔ n'ale ko ne ka to yan nɔ ayi i ti ka to yan an ka taa i kan ka taa bila yɔrɔ parce que ne m'a fɔ a ɲɛna n m'a jɛ ɲɛna fɛ a ma yamaruya di ne ma i tɛ se ka to yan hali n'a nana a tɛ nin ɲininkali kɛ i kan ka taa yɔrɔ min an ka taa n bɛ t'i bila yen i tɛ to ne kan ka yan dɛ so lankolon ba don mɛ i tɛ to yan n'i den de ye ne ye ne ma fɛ n den t'i ye koyi ne ma fɛ k'i kana n'a wɔyɔ yan nɔ ko ne den ye n m'o f'i ɲɛna k'i kana to a ka bɔ a kalama n m'a f'i yɛrɛ sigilen ɲɛna sa ko n kɔrɔkɛ den de ye ne den de ye o bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ i tulo bɛ na a kana wɔyɔ du kɔnɔ yan dɛ an ka taa ka t'i siyɔrɔ yiri la Jani ma se bɛ fɛn bɛɛ ye woyi k'ale kɔrɔkɛ den Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million in lame Fanunga kanu ode beninka mama ka love sebe ne mentenka ale de ye mega ni ha ale de ye mega ni ngana malo o muna ni tarami bula ja so ka dala de wa kanga ja so ka ta fanyme habina sura la habina sura nyamani ala ni manga ja so febe ni ja so ka tani re ani ko bene ko sanem la ka ko jumena me domi sangu kli yere la nga habina sura me fa bo fatora ka dale la tontan to fie to tibe mun ko la Salam alaikum. Walaikum salam. Alhamdulillah. Ayi e ma ya. Bi mo je hinna mo koy. Mun gara tuguni. Ni muso ba ko hinna mina ko abe kaba ko de dayka. E la kala je ka kan ta ko tani ayre. Ah no ba gamze ni ma sawale o ma titu bulwa. O to tuguni fombe. E siran ta kisi. Te bi ngam fo na pel fama. O ti jago ya. Ne botola do. Nganga ta faro fe. E ka ngabo. E nganga te mo ya ti dola. Oh ne refa ngabo me ne mo be diklu la ko. Diklo. Oh. E ma ya malangulu tali ple ka nga jasko ka tani nga kli. Marchandise bebe so ko. Wa gamze ni ko be ntola tanto eski ti yoro wari ni kere fa ko ti be marchandise bila romna. Dana to kula dai. Ite min do. Bibi na anga barai ikon baro dana fanshita la. Ini tala mene. Oh. Dana fanshita la. Me muso ba kala mo be. O ta kala ma mashi. Fini jama buri. Problème pas ça. C'est ça. Suru ye nouveau ko ina ta foyi. Non, ne ti nouveau, me na min fie 600. Me na min fie. Ne te fait mo shika do ne ni chebli. Fana bara ina kwa. Ka fo me mo ti mo be mo ti ni ma non. O ti mbli. Est-ce qu'il y a femme? Sinon mi mene bolo 600. Qualité première de bolo. Bébé mi ni na pi. Ngu ne ntalo ma fi tu na kwa ne ke tamu fere kwa. Berbe ga ne wole ka kuma ni be. Ay no combien qualité do ko. Ay ni mi ya sama ko kile ndo ibaro ko sumala baynere. Jonga muso intere muso ingoli am min ko ko ka ti dam Mɔgɔ dɔ ko i bɛ bɔ ka taa tile ka kalan dɛ. Jɛmɛ ka ne wele nin ye tuguni. Tile ka kalan weleli ma heure na sa. Allo? Allo antle Nse somɔgɔ jɔn don? tarata dɔgɔman ne do nafi Dɔgɔmani. ko ni min ye ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ ne ko ne denmuso nana n b'a d'i ma Awɔ n y'a faamuya e nana. ne jɔlen bɛ kare kɔnɔ a ko i ye kare min fɔ ne n jɔlen bɛ Ne dun bɛ da la ne ɲɛ t'e la o. ne ni n denmuso de do an jɔlen bɛ Awɔ n ɲɛ b'i la. awɔ K'an bɛn o la dɔɔni fɔlɔ. Awɔ. ne terimuso Ala dɔgɔmani. ala Dɔgɔmani. Kan jumɛn bɛ yen? k'a foyi tɛ Kɔni baasi tɛ yen? tɔɔrɔ sɛ Dukɔnɔmɔgɔ? tɔɔrɔ sɛ Somɔgɔw denmuso? Baasi tɛ yen kɔni? mun ye n denmuso min ka nali fɔ A tɔgɔ? sali I danse? I bɔyɔrɔla mɔgɔ? Oui. Yenkaw bɛɛ? Nse. komi n kun y'a fɔ i ɲɛna fo i ko n'a nana Ɔhɔn. ko n b'a d'i ma k'i bɛ taa n'a ye fɛ Awɔ problème foyi t'a la. nin ye ne terimuso de ye i b'i ne minɛ cogo min i bɛ nin fɛnɛ minɛ a bɛ komi i ba i y'a faamuya n bɛ n'i bila ka taga nin fɛ ma o ma e tɛ se ka taa ni ne y'i fɛ yan ka taa ne fɛ yen Ee
ne yɛrɛ ka so falen ne do koyi ne bɛ ka ɲɛ I ma de komi I bamuso bɛ yɔli la sirada ni kare kɔnɔnaw la ne hinɛna la n ko n bɛ t'i bila n fɛ yen o tɛ kɛra wuluya ye ne dala yan dɛ o molobaliya ma ne yɛrɛ dɔgɔmani I m'i den mara I tɛ taga n'a ye kabi kelen n tɛ molobaliya la dɛ ayiwa ma changer dɛ e ka taa Nafi fɛ n'i taara Nafi fɛ kɔfɛ ni ne bɛ kuma I y'a faamuya kɔfɛ ni ne bɛ kuma tile ka kala k'an bɛɛ fɔlɔ awɔ n'a kɛra cogo min na n b'i wele awɔ n y'a mɛn n'Ala sɔnna awɔ k'an bɔ o la fɔlɔ mais ne bɛ fɔlɔ in sɔrɔ 10 kilos bɛɛ tɛ sɔrɔ mais 7 kilos d'i ma I cɛ bɔ comme 7 kilos tɛ ne ka mɔgɔ arranger dɛ ne y'a f'i ɲɛna cogo min na e k'a to ten mais 7 kilos d'i ma I y'a faamu awɔ I y'a faamu n y'a faamu problème t'a la I bɛ taa dɔɔni mana kɛ à peu près 15 à 20 minutes comme ça I bɛ segin ka na 15 minutes ok problème t'a la n b'a essayer I y'a faamu awɔ n b'a jateminɛ awɔ mais a ka di n ye fana ka taa n ka yɔrɔ dɔn fana quoi awɔ olu tɛ problème ye an bɛ to ka taa minnu bɛ min f'i ye an ka baara in danaya ko don I tɛ min kalama danaya ko don moi une chose ni mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ k'i bɛ ne balancer dɔrɔn n b'a dabiri da la bɔ gamzɛn wallahi n b'a dabiri da la I tɛ min dɔn I ka buna hadamadenya n b'a ban pewu n'i tɛ min Nafi bɛ taa in bɛ ka ne siran dɛ ko n ma daminɛ fɔlɔ ni bɛ k'i farinya ne den kama cogo min ta ne siran dɔn ko laban ɲɛ dɛ mais a nɔgɔyabaga y'Ala Ala ka koɲɛ nɔgɔ ne kɔnɔnafili tɛ kelen bi dɔ bɛ ne kan sokɔnɔna filɛ awɔ t'i sigi n bɛ ka taa ci la yɔrɔ dɔ la n b'o ɲɛnabɔ ka na sisan I y'a mɛn alihamudulila rabbil alamin nin tɛ ne ka si bɛ ne y'a tɔmɔ minɛ na ne ko buwa gamisɛn ma ko ne bɔra sungurubaya la a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ni yɛrɛ so kan bɔlen so ka na 40,000 kelen bɛ n kun e sen tɛ taa arayida la ka taa yuguyugu miniw ni pantaloniw ni mèche fugulaw ka ɲɛsin d'a ɲɛ na ayi nin ye n ka jagokun sɔrɔ nin ye o so ka ɲɛ yɛlɛbali n bɛ ni cɛw ma 10 20 puis n'a mana ni wari n bɛ fan d'a kɔnɔ a ba ma fɔ k'a bila yɔrɔ t'a fɛ yan a bila yɔrɔ bɛ ne fɛ yen jɔn ka taa n ka ci la ka na fɔlɔ